أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أنا فلبي أن فلبغ بي جمانا كونو أني جمانا كوكا مغو سوالدو أنا سيسان واتينا جمانا كما فلانيكو أنا فلبي أو بي رجو منو بأنا واجلو تمي كولامي كاكلاكو وچاري أنا فلبوي أنا دغوني أنا بركدا biwulada na to kalo kelita ani nani sa kalo flana samba flani mugani saba ambi sirakoro jedala ambi sukurala no yanga quartier sabana e nala kaje anana folike anga torbawla ani ankan bawla anan balmawla no e ambade chrétien we anga luka ani abalmo ana sindiu ani ambade chrétien be shuna anana fulila ufaya kuma ba kalama chugumna saunsa ambi anga kira bangini no e mauludu e ambo nyanama yake anga dugula ananga kabla konnana sira koro jedala mauludu ambe o labona duma fofolo sabula ankara mo asidi sherifu usmani madana idara abe tamayola jamana ko feni sagaina ngambe labona anye mauludu chifo anga dugu belajelela kadamne sira koro jedala dugu konnana kana sukurola kata kolela kata jeko kata dung kata shangoro aywa anye chifo ni bela mais bela kranganyana ambadou anan sindiu no yanga chrétien wi olu yanga mo bawi ambulu parce que am bebe nganya kele tabulu kele hakila kele na dina ko dido opma ngamna nyefo anga chrétien wi were damanata amno fo ukaso avana nano kanaka ka dugo ke ambalma be ka fuli ka ambalma bela chrétien no islam o ka do folo ambe nganya kele tabulu kele halna sorola amma be kriya kele na ambena ala kele na la nyikele be na nyom famu dina ko la ambe be famu soro wa ambe be university opma niu ye mo no be seli no kala woshi be se chrétien ma o non defangle be nu ye mo no be seli no be chrétien la woshi ku doya ku fegaya o non dangane kelina ananda tabulu kelina opma islamani ma bebulu chrétien anga ma badi islamani ma bebulu chrétien na me sigike wanga toro shiti suma mo ka toro be se chrétien ma dine to wala anga mamadou ko ko kafiri islamate opma o la kira anga kira ne chrétien jara madne kira re ko madne sigila ko chrétien ku take kafiri ku jojo ku take on islamo ban take ko me ko ni mo min to nyona ana ko ambe be jeka wuli ko tiga haga nyini o bayira ka fo anga dine te terrorisme anga dine te mo fa dine meni mo mi dine ko we o tigi mo nyina irirala do ala nyina te o ma wala tablo ko o de kebe ka mo halaki ka mo shuga bla nyona ko mi glomna dine to la ka to dine ko te o ma wala dine keleni ala ko do mo be ala no fe e bi nyesoro wala mais tablo ko ngoni o de kebe ka ambe farafara ka ambe ko do nyoma o ma wala ambade chrétien kana fulu kula ka dugo ku yi ka gla ka dugo nyinu fe ka nyina ala fe anga dugu ala ka be sobati akonna o ma anfana nabla isa e kira mi anfana damala mo ko islam suratu bakara ko kanga da kirawla o de mata de kanga da kitabu jiglewna ka wala yoro o ma kitabu fofo mara ala yoro anda mula wanda me kirawla wa kira shita anfade mo bana aywa kira dola ite ala kira da fe sallallahu alaihi wasallam sabu kira fawu ani kira koro ani kira balma kira o de kira be o ma nabla isa ka koro nga kira wa chili ka yela o ma ola mo isa dogoya ino nga kira rete o ma islamu chrétien che badeya islamu chrétien che sinjiya wala annana kana nyafo unyana uyere damanata bunya bela jelila salon wuta fana fora ni jogo kelela uye bunya benye shama olu kara mo folo we minunga deme ansoro olu kara mo minu fana ga deme tara di ama fansi yoro la olu kara mo minu nye kuma nyimo mfanya na ka foko andenge anga ngideme andenge ali anga ngideme ansiko bela sabu kika wajuli be ima mo doya ika wajuli be ima mo warware atuma wala ka anga ngideme o kuma nyimo minu fora o fana bunya kuma o karama kuma o ko fa ankara mo dinge fana nana no iba haidara wajuli kene ka no e bisulale kene kuma masaka de chrétien ma amma be ama fiu mais o do fana ne re ko micro la minu ko micro la o luka fotido certificat fana ya fanyi ni chrétien fe choufe wajuli la dugu jela aywa chrétien fana ya nzoro yi ni bible we ani bunya be o fana kene ka certificat fana bunya kuma fu yi ka dugo ku yi o fana bula la telestir la jebe we o be kanuni dana ni nyogomene ali bi anga nyogomene ka ya fanyo ma no ka nyini fe bisoro ni ni nga gribu nakai aywa kana fulika anga luka
la an ka chrétien bɛɛ tɔgɔ la ka foli kɛ an ka pasteur bɛɛ tɔgɔ la ka foli kɛ an ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la chrétien sira kan hali bi an ka ɲɔgɔn minɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma o y'an ka bisimilalikan ye an bɛ tila ka bɔ kɔrɔfɔ la ka kɔrɔfɔ di Luka ma dakulen 2 a k'o kɛ an ka sɔrɔ ka sira ɲini ala sago a sago ala k'a do yira an na do yɛrɛ ma di fɔlɔ mais ni do dira a bɛna tila ka bɔ kalama ni ye kunnafoni ye ka ɲɛbila kɛ ka na foli k'aw la ala sago a sago ni ye ayiwa mɔgɔya ye ni ala ko ye mɔgɔ ko ani ala ko bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn ye siga t'a la ayiwa ka na i ka mawludu ko fɔ an ɲɛna i ko y'a fɔ an ɲɛna salon cogo min na a bɛnna an ma anw yɛrɛw ka baara ɲɛsinnen bɛ ɲɔgɔn de ma siga t'a la bisu la an kan ka wajuli kɛ sen jura la an bɛ bɔ ka taa Bango ka taa Kunabugu kilo komi an bɔra Tuna ka na Ngolobugu o ɲɔgɔn ala de ci di ko a ye tilennenya ko wajuli kɛ dugukolo kan o de la minnu b'a mɛn ka sɔn ka kɛ tilenlenw ye ala bɛ duba olu ye laban dɔw la o de la ni da sera diinɛ ko ma i da sera o yɔrɔ ma sisan k'a fɔ ko farafarali tiɲɛ don farafarali man ɲi o tɛ bɔ ala la e yɛrɛ karamɔgɔ Ayidara ko k'an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na o de y'a ko diya n ye kosɛbɛ k'an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na bamananw b'o da zari na ko n'a fɔra ko ka tura kɛ saraka ye n'i ye ka tura kɛ saraka ye hali ni saraka ma minɛ sa sigi na jaw tiɲɛ kan o de la an farafarali ko an k'o bɔ a la farafarali ko tɛ ala ko ye i y'a faamu salon n y'o de yira n k'an ka bɔ diinɛ kɔ de tugu ala kɔ ne m'a fɔ e ten diinɛ ko nana yɔrɔ o yɔrɔ maa min t'i ka diinɛ la o t'i la ko jatɔ tɛ ɲɛ diinɛ ko anw tɛ a kɛ ala ko ye dɛ anw t'a kɛ jɛkulu ko de ye i n'a fɔ politiki ko ne mɔgɔ min tɛ ka politiki la o bɛ ko diya ɲɛ ɔ ala ko tɛ o Nabila Musa nana dugukolo in kan yan a nana ala ye sariya kisɛ t'a di a ma sinɛ ye kulu kan o sariya kisɛ t'a bɛ min fɔ n'an bɛ o jati minɛ o bɛ diinɛ wele kana nin kɛ kana nin kɛ ni mɔgɔ min ye nin kɛ jo i mana ko dɔ o bɛ minɛ k'i kɛ kabakuru la k'i fa mɔgɔw tora o kan ala tun y'a fɔ dɛ mais o tun ye fɛn dɔ de ɲɛbila ye ala tun y'o yira adamadenw na walasa ko dɔ ale b'a fɛ ka ko ɲuman dɔ de kɛ adamadenw na a jɔyɔrɔ dɔ ale yɛrɛ ka ko la lafiya don sibiri dɔ fɛ n'i tun ye baara kɛ yahudiyaw tun bɛ i kɛnu k'i fa kabakuru la o tun y'o ka lafiya don ye samedi bon Yesu nana Yesu ma sɔn u ta ma mais Yesu ye ala ya ko bɛɛ kɛ a ye su kunu ka sinjiw ɲɛ yɛlɛ ka nabaraw taama mɔgɔ minnu yɛrɛ fiyejɔlama yɛrɛ bangera ka se k'olu fɛ mais a tun tɛ jo di yahudiyaw ma lafiya don la a ye mɔgɔ jɔ kɛnɛya yahudiyaw ko mun man ɲi ka mɔgɔw kɛnɛya lafiya don ko o tuma k'i ti bɔ ala la a ko k'ale bɔra ala la mais ala ye ci min di aw ma ne nana de k'a dafa est ce que ayi u ni ani yahudiyaw ma bɛn u ma bɛn mais a nana ni nɛɛmɛ de ye o nɛɛmɛ bɛ kɛ sababu bi k'an kɛ ka ala tɔgɔ wele yɔrɔ bila o nɛɛmɛ la a ye Musa ye sariya kisɛ 10 di mais ale ye sariya kisɛ 2 de di o sariya kisɛ 2 o bɛ taa bɛɛ a bɛɛ lajɛlen ma a k'u ma k'u ka ala kanu n'u dusukun bɛɛ ye k'a kanu n'u ni bɛɛ ye k'a kanu n'u barika bɛɛ ye k'o kɔfɛ filanan k'i di mɔgɔ lafiya ka ɲɔ kanu i k'o yɛrɛ ci fɔlen o kiraw ta o nabidumanw ta o walejuw ta o a bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu o sariya kisɛ 2 in kɔnɔ k'i mɔgɔ lafiya ka ɲɔ kanu i k'o yɛrɛ kun ni ne ye kɛnɛ ko fɔ n yɛrɛ kun n t'i la foro don ni y'i yɛrɛ n t'i soɲa n tɛ kojugu k'i la n tɛ kojugu miiri ye bon n bɛ kɛnɛ ko min yɛrɛ kun est ce que y'a faamu bon o ye ala ko de ye o ye ala ko ye bon an y'i karamɔgɔ kɔlɔsi ale ka kumaw bɛ sin nin ma a tɛ mɔgɔ mɔrɔ a ti maa kɔ maro n'a ti maa kɔ mɔrɔ vraiment ko diyara n fɔ komi kabako bon ne nana i sen da sen na ɲɔrɔ ne bɛ tugu i kɔ de n bɛ tugu i kɔ bawo ala ye min fɔ o de don k'i ka ala kanu o kɔ k'i mɔlifiya ka ɲɔgɔn kanu i ko yɛrɛ kun ci fɔlen ni ko bɛɛ bɛ dafa ye kana nin kɛ t'o la bilen dɛ ni ne ye ala kanu komi ni n dusukun bɛɛ ye n bɛ sira ala gosi ɲɛ aw bɛ y'a fɔ ko seli ka seli
on b'a fɔ ko ka ala bato ala bɛ bato cogo di ala ye ci min fɔ k'a kana kɛ e k'a o to i bari o batolen ye o a ko i kana sonyali kɛ kana sonyali kɛ o ala batolen ye o a ko i kana nafili kɛ kana o ala batolen ye o bon misali la ni nin ye ne den ni ne y'a fɔ a ma ko na baara in kɛ k'a baara don a bolo k'a k'a kɛ ni ne n'a sɔrɔ a y'a kɛ a ye ma to mais ne n'a sɔrɔ a y'a bɛɛ tiɲɛ tiɲɛ ne yɛrɛ a ye dɔgɔya ɔ kɔfɛ ne nana te da dugu min kɔrɔ de a fɔ k'a k'i dali o est ce que a ni yɛ bilen aw ka karamɔgɔ cɛ ye kuma jɔ ko seli tɛ silamɛya ye minnu ye ka a kuma baro kɔ olu ye ala ko kɔkanna ka kan b'a la k'a kɔkanna taama parce que mɔgɔ tɛ se k'i jagoya ala la ko i ye wuli te da kɔrɔ n'a kɛra a se k'i kunkolo nɔrɔ ka dugu la a cogo ji don a b'a fɔ k'e kɛnɛ fɛn o fɛn kɛ e k'o bɛɛ kɛ e de n'i biri a kɔrɔ o tɛ jagɛlɛya da ye o de kosɔn anw b'a fɔ ala batoli ni ala delili tɛ kelen mɔgɔ min bɛ ala bato o de ka ɲi ka ala deli ala deli ye ka t'i ɲɔngiri a kɔrɔ k'a amina k'o fɔ a ye mais o k'a sɔrɔ bɛɛ y'i na cɛ dɛ a bɛɛ fɔ o de ma ko communion i y'a mɛn o ye jɛɲɔgɔnya ye i ni ala cɛ ni jɛɲɔgɔnya b'i ni ala cɛ i bɛ kɛrɛ a la k'i kungo fɔ a ɲɛna jɛɲɔgɔnya tɛ i na cɛ ale bi ye wari bila kɔrɔ mun na a to yen dɛ n'o tɛ e ye wari dala ɲini i ye wari bara bɔ mɔgɔ la fɛn bɔra wata tɛ ala ye ko bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɛfɔ min ye n'i y'o bara bɔ dantigɛli bɛɛ lajɛlen kɛra min ye a waati kɔrɔtɔ dɛ nka a bɛ wagati de d'i ma o de la an bɛ ko caman ye a bɛ an dusu tiɲɛ k'a sɔrɔ u b'u sinsin k'a kɛ diinɛ ye sinsin tɛ kɛ ala la dɛ sinsin bɛ taa kɛ diinɛ la ka diinɛ kɛ birifinɛ k'o kɛ kɔ biriw la a ma nɔgɔ kana diinɛ kɛ birifinɛ k'o biri ka t'i di jagoya ne y'a fɔ don ko est ce que a bɛ se ka gɛrɛ ala la ni dalilu ninnu ye pour que ka gɛrɛ ala la a ma nɔgɔ dɛ ɔ mais ka mabɔ ala la o ye jahanama ye dɛ o de la ala an bɛ dugawu kɛ ye hali bi ala ka hakilitigiya di an ma ala ka ko faamu di an ma ala ka se di an ma sitani kan ala k'a to i bɛ min fɔ mɔgɔw ka se k'a faamu parce que ka ala ka kuma fɔ o de ye ka ala ka dannifɛn da a fɔ ni b'a ye ala ye e de b'a da ala de b'a foni halisa an b'a ɲini ala fɛ ala k'u foni ala k'u foni dusukun sɛbɛw la a bɛ da dusukun la a kan ka foni o dusukun na an bɛ dugawu kɛ ala ka foni ka yɛlɛma don sigida la ala k'o kɛ o ala sago ye o fana kɛra hami ye vraiment anw fana hami don kurun kɔnɔ bɛɛ lajɛlen hami ye ba tigɛ ko ɲuman anw hami y'o ye ka bɛɛ ni hɛrɛ don sigida la n'i y'a ye bi dɔw bɛ k'u sinsin diinɛ ko kunkan ko i tɛ n ka diinɛ k'i fa i tɛ n ka diinɛ kɔrɔfɛla lajɛ bi ye ko sinsin k'a ye diinɛ ko ye o n'u lase ala ma wa o de y'a to n y'a fɔ ko ala ko ni diinɛ ko u tɛ kelen dɛ n'i y'i sinsin diinɛ la diinɛ ye jɛkulu ye dɛ o jɛkulu min y'o ye ni mɔgɔ min t'o rɔ o tigila tɛ ko jaw ye dɛ mɔgɔ tɛ kɔrɔfɔ mɔgɔ t'a rɔ u b'a fɛ k'i fa fɛn tɛ k'i la kulusi tigɛ k'a k'u sago k'i bɔ mɔsi bila k'a k'u sago c'est ça la religion o ni ala ko ka d'an ye o ala ko k'an ye k'i balima kanu i ko i yɛrɛ kun i ko i yɛrɛ kun n'o kɛra kojugu tɛ yen ala ka duba ye amin amin anyana jɔn ŋɔnɔ dɔɔni alhamdulillah an bɛ an ka luka fo ka an baden chrétien bɛɛ fo a tɔgɔ la a da sera kumabaw de ma silamɛw a da sera kumabaw de ma chrétienw a da sera kumabaw de ma adamadenw n bɛ kuranɛ yɔrɔ dɔ kalaya ye k'o yɔrɔ ɲɛfɔ a k'a dɔn ko diinɛtigi minnu bɛ ka tulo bɔ ni ala tɔgɔ ye ka mɔgɔw faga ka mɔgɔw malo ka mɔgɔw dɔgɔya ka mɔgɔw fɛgɛya ka farafarali kɛ a k'a dɔn k'u ni ala tɛ dalilu jumɛn ye fil Quran bismillahi rahmani rahim ala ko wal asr inna lisan la fi qusrin ila lizina amanu wa amilu salihatin wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil sabr ala ko cogo di ko ni ala kale nanga wakati la ko adamaden bɛɛ bɔnɛna mɔgɔ bɛɛ pɛridi la mɔgɔ bɛɛ bɛ jarema kɔnɔ ko fɔ n'a kɛra mɔgɔ ye
mɔgɔ min dara ala la ka sira ala ɲɛ ka baara ɲuman kɛ mɔgɔ min dara ala la ka sira ala ɲɛ ka baara ɲuman kɛ ka mɔgɔw yamaruya ni ɲumankɛ ye a bɛ ɲuman kɛ ka mɔgɔw yamaruya ni tiɲɛ ye wa a bɛ tiɲɛ kan ka mɔgɔw yamaruya ni sabali ye wa ko min to o to k'o ye sabali ye sabali filanan ko sabali ye tuma min na i tɔɲɔna da sagori kan ka yafa mɔgɔ ma k'a kanu komi i yɛrɛ kun ka sabali a kɔrɔ ka mɔgɔya k'a kan ka n'i jɔ kɛlɛ bɛɛ tigɛ k'a bɛ fɔ o ma ko sabali o tuma o la i k'a dɔn dɔrɔn ko mɔgɔ minnu bɛ kerecɛnw la gosi n'anw ka diinɛ tɔgɔ ye u tɛ anw ka ala nɔfɛ mɔgɔ min bɛ seli parce que karamɔgɔ i taara ko seli tɛ silamɛ ye dɔwɛrɛ tɛ o ni ne ye président ye sisan aw ye sɔrɔdasiw ye ne ko layidu manjan k'o ye sɔrɔdasiya ye l'u ka kɛlɛ wulila sɔrɔdasi bɛɛ taara kɛlɛkɛyɔrɔ la n'i ye fini to a k'a la k'a da muso kɔrɔ yan mais est ce que sɔrɔdasi don wa parce que a ma ye sɔrɔdasi ka yɔrɔ la o n'a fɔra ko seli